Assimi Goïta abena barado ke mali kɔnɔ an bena an da don o la n'an bɔra yen nɔ Alizeri olu bɛ panpan na komi tinɛni olu bolo ko hali bi kɔni bɛ ka bibɔlɔn dɛ min an bɛna olu ka kɛwale yira aw la n'an bɔra yen nɔ Burkina Faso olu ye Tropsi fa kunu i y'a faamuya le 14 février a ka bon hakili ma an b'o ta don di aw ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ CEDEAO kɔnɔnafili sugu bɛɛ lajɛlen bɛ olu kan u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na quoi cela veut dire que a kɛra u bolo donko ni donkoman de n'u y'a don ka taa ɲɛfɛ u fa bɛ sa n'u y'a don ka taa kɔfɛ u ba bɛ sa n'u tora donbali ye u na lahara kɔlɔn dimi u t'a dɔn u bɛ min kɛ o ɲugun bɛ bɛɛ la i y'a faamuya bila jatigɛ bɛ CEDEAO kan bi a ka bon hakili ma u bɛ fɛ ka sanction da Macky Sall kan mais Macky Sall ka président n'o ye comment ça s'appelle Macron n'o kɛra o tɛ bɛn ma c'est à dire a kɛra CEDEAO bolo ta sidɔn ye quoi n'an bɛ taa an bɛ se n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Nicolas Sarkozy n'o ye Faransi président kɔrɔ ye u y'ale condamné kunu le 14 février un an de prison ferme 6 mois de sursis o y'o da ale kan n'an bɛ taa an bɛ se i ye fɛn min kɛ comment ça s'appelle cɛ tɔgɔ Libi président ma Libi président i ye min kɛ u la bilahi fo ka tiɲɛ dugukolo mɛlɛkɛ e tɛ lafiya Nicolas Sarkozy maa bɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ e tɛ lafiya i ye min kɛ Kadhafi la ka fanga komi wulu bilahi hinɛ kali ala la ni e donna da la i k'a fɔ ne ma ko to mɔriya Nicolas Sarkozy Faransi président kɔrɔ sɛnɛ waati bɛɛ ale de ye polisiw bolo malɛti b'a tɛgɛ la c'est vrai que a tɔw de mɔgɔw da kɔnɔ quoi hakɛ n'i y'a mɛn jɔ a taara berekɛnɛ de ɲini berekɛnɛ sɔrɔla Kadhafi bɛ lahara a bɛ ka berekɛnɛ da Nicolas Sarkozy kun a ka bon hakili ma an bɛna an da don a la ka ca caya voilà n'an bɔra yen nɔ min ye comment ça s'appelle Imam Duku ale ka mɔgɔw olu bɛ ka ne wele dɔw bɛ k'an wele ka bɔ Gabon i tugura Alasan kɔ yan dɛ i bɔra Alasan kɔ i tugura Imam kɔ ne y'a fɔ aw ye an bɛ segin k'a fɔ aw ye ne ma tugu mɔgɔ si kɔ n tugura Mali de kɔ mais El Giga i y'a faamuya b'a la ani mɔgɔ min cerveau ka dɔgɔ o tɛ anw faamuya Alasan bɛ na to min na a ye Mali ko de fɔ o de la an tugura kɔ n'a tun ko k'a kelen jɔn tun bɛ tugu a kɔ personne a nana ka Mali de bɔ a dabara kɔnɔ o de la an tugura kɔ min ye Imam fana ye a ko k'an ka wari donna blindé la i y'a faamuya b'a la fana bɔ bɛ ka sa an ka bɔ ni min bɛ se ka dabakurun ta i ka dabakurun ta min bɛ se ka bese ta i ka bese ta Imam ye nin fɔ don min na an tugura kɔ parce que a ye min fɔ an ka wari tun bɛ ka suɲa ani Imam min tun nana i sigi de k'ale de ka wari bɛ ka suɲa an tun tɛ tugu a kɔ walima n'a tun nana k'a ka duden dɔ de ka wari suɲana an tun tɛ tugu a kɔ an de ka wari suɲana an tugura kɔ ka da o de kan mais El Giga ni banabagatɔ ninnu u t'a faamuya an bɛ dugawu kɛ aw ye ala ka hinɛ aw la k'aw dala sumaya an bɛ Imam fara canca nin kɛnɛ kelen kan ne y'o de fɔ n'i bɛ fɛ an k'i to yen walima n'i bɛ fɛ an k'i ka karamɔgɔ to yen i bɛ anw to yen de n'an y'an da sago fo n'an sɛnɛna an bɛ tɛmɛ ale la fɛn bɛɛ n'a waati don mais n'aw ko k'ale bɔ de k'aw nɛni k'anw dɔgɔya an tɛ tɛmɛ Imam na dɛ Imam bɛ mɛn an bolo an b'a canca sa nin waati bɛɛ voilà c'était ça min ye Mali ministre ko n'o ye Babel Gamou ne y'a fɔ aw ye a mɛnna n k'a bolila ka taa Côte d'Ivoire en même temps a yɛrɛ ye communiqué kɛ ko ne ye kuma min fɔ ko tiɲɛ tɛ k'ale ma boli ka taa k'ale bɛ Mali kɔnɔ ala ka teliya ka ciden ye Côte d'Ivoire ye coup ta o don a taara k'a bɛ t'i jɔ DJ Drogba kɛrɛfɛ ko ka photo ta n'a ye o fana ɲugunna a la ala k'o tiɲɛ don dɛ Mali ministre kɔrɔ n'ale ye Babel Gamou ye tellement k'a ye maliyɛnw fɔ ka Mali danbe bɔ a la k'a n'a nafolo siyan i y'a faamuya b'a la wuli kɛra nɔfɛ k'u b'a minɛ k'a don kaso la a bolila ka taa Côte d'Ivoire a bi bi in na n'a gɛrɛla mɔgɔ min na i bɛ ala kali k'a fɔ ko samiya bu DJ Drogba nan'i jɔ kɛrɛfɛ k'ale photo ta n'o o y'a bolo sama ka bɔ a kan ka nɔnti ta ka bɔ yen ka daji tu a ko la nin bɛɛ ala ka ko de dɔw b'a la ko Mali ministre kɔrɔ DJ Drogba tuma hakɛ de b'u nɔfɛ o ye mɔgɔw tonna de o de la u jolimakaw ko bi komi wumusonin b'o bi n'an bɛ k'an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala an b'ale cancanya min ye Alassane Dramane Ouattara dara wulila dara malola ja a bɛ an ka video lamɛn ko i y'a faamuya b'a la ko kupu comment ça s'appelle kunu balontannaw a bɛ ka wari ni fɛnw di olu ma a y'i kanto ko videomanu minnu bɛ ka dɔ fɔ ale ma kanbu ka ko mɔgɔw k'u to yen quoi ko videomanu minnu bɛ ka dɔ fɔ ale ma ko mɔgɔw k'olu to yen a dɔ b'an pɛrɛ la mais a kɛra komi buwa nɔgɔ n'i ko buwa k'a bila a tun bɛ bɔ ka jaabili kɛ sisan a dɔ fana bɛ jaabili la ala ka hinɛ i la
ki dara sumaya ya encore kiti mina ala ka nɔgɔya n'an bɔra yen nɔ min ye sɛdɛlimɔgɔ dɔ ye n'o b'a fɔ a ma ko Kasimu Kino Jalo ne y'a cancan na k'a ka numéro n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen di an n'a faamaw ma kiiritigɛlaw ma u y'a minɛ u y'a don kaso la nin waati in na fana a de panpan na komi tinɛ ni video lankolon bɛɛ lajɛlen bɛ ka partager a dun fɔr'i ye video fɛn fɛn bɛ faso lagosi a kana partager mais Kasimu Kino Jalo u y'a minɛ k'a bila kaso la je crois k'a ye 6 mois de kɛ walima 4 mois a bilala a tun y'a c'est à dire a tun sumana quoi a tun sumana mɔgɔ si tun t'a yɔrɔ dɔn nin tile fila in na a bɛ ka segin tuguni ka faso lagosi o de la ne y'a fɔ an ka kiiritigɛlaw ye n'a ye fasoden jugu minɛ a y'u to yen u ka sa kaso la foyi tɛ bɔ a la ala de y'a kɛ n'a ye faso kumasolodenw minɛ a y'u to u ka sa kaso la mais aw b'u minɛ ka tila k'u bila o tɛ ala don o tɛ kira fɛ o tɛ kira don o tɛ faso yɛrɛ fɛ ninnu taala ye wariko de o bɛ balo nin ko ninnu na de a filɛ nin ye cɛ bɔlen même pas kalo kelen a bɛ ka image jugu partager fɛn min bɛ ka kɛ lagosi ye faso ma image de bɛ ka partager whatsapp groupe kɔnɔ Kasimu Kino Jalo cɛla ko ne marifakisɛ 100 d'i bolo 99 i k'a ci sokɔnɔ jugu la sokɔnɔ jugu i kan k'a faga komi Putin ye Prigozhin faga cogo min na sokɔnɔ jugu kan k'a faga cogo de la maa bɛɛ ni malanbolo ninnu minɛ ala jugu kafiri k'u minɛ k'u bila kaso la tile 2 tile 3 a bɛ tila k'u bila u tɛ se k'u sɔnkɔrɔ dabila la question est là kan b'u to a kɔnɔ de u ka sa kaso la c'est que hali ninnu ma nata kaso la ko a kan b'u bɛɛ siya de latɔn ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o dɔrɔn de y'a solution ye nin de ye a sebekun ye an bɛna an da don nin ko ninnu de la ka walawala yan'an da don an seginkunba kɔnɔ min ye Bacu de ye musobaw ka musoba an b'a fo muso min c'est que muso min bɛ gɛnɛ bɛɛ la misiba jabali Bacule misiba jabali Bacule Bacule ka hɛrɛ i y'a faamuya b'a la a bɛ fantan bɛɛ kɔnɔ Bacule an b'i fo a bɛ wari fɛn fɛn ɲini a bɛɛ lajɛlen bɛ di fantanw de ma Bacule a bɛ wari fɛn fɛn sɔrɔ a b'a tila ni fantanw de cɛ ala tɛ muso in labila Famadan Dukure i folen don kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo an de fa jala k'i fo an bɛ don an sigikun kɔnɔ min ye Asimi Goyita ye i y'a faamuya b'a la an ka ba Maliba an bɛna citerne 400 ani kɔ de sɔrɔ faso bɛna o de sɔrɔ o de bɛna di faso ma citerne 400 ani kɔ Asimi bɛna o de san ka di faso ma citerne 400 ani kɔ i y'a faamuya b'a la olu de ta an ka gasoiliw tɛ ta an ka gasoiliw ta kana bila an ka fɛn kɔnɔ an ka centrale kɔnɔ a tɛna di opérateur kɔnɔ min ma tuguni a tɛna di maa si ma an yɛrɛ bɛna an ka citerne sɔrɔ ka taa an ka gasoiliw ta kana bila an ka centrale kɔnɔ kurantigɛ caman bɛna bɔ o la ni ala ma kira sɔnna o décision taara i y'a faamuya b'a la o sélection sɔrɔla citerne 400 ani kɔ olu bɛna bila faso ka bolo kan u bɛ taa an ka gasoiliw ta kana yɛlɛma an ka centrale kɔnɔ i y'a faamuya b'a la suɲɛ cogo o tɛna ye gasoil la tuguni gasoil tɛna suɲɛ tuguni nin y'a ko bannen de ne y'a fɔ Asimi nin lamɛnna o jamanaba fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ nin baara sugu ninnu jamana yɛrɛ de b'a kɛ a tɛ di opérateur économique si ma i y'a faamuya b'a la mais Mali de kɔnɔ i y'a faamuya b'a la baara bɛɛ lajɛlen bɛ di mɔgɔ ma business ni fɛnw c'est pas bon a bɛ na ni suɲɛli ye quoi opérateur économique yɛrɛ mana f'u ye n da cɛ ça veut dire que a fɛn ninnu bɛ tɛmɛ suɲɛni bolo de kan fɛn min kan da san dɔrɔmɛ 2 olu bɛ taa ko dɔrɔmɛ 100 c'est que ni nin min bɔra i na jamana kɔnɔ i b'a ye basi bɛ na sa l'état yɛrɛ k'i jɔ n'a ka baara bɛɛ ye Faransi a bɛ Allemagne a bɛ fan bɛɛ fɛ l'état k'i jɔ n'a ka fɛn bɛɛ ye n'a y'an ka citernenw sɔrɔ sisan an yɛrɛ bɛ taa an ka gasoiliw ta i y'a faamuya b'a la k'a yɛlɛma an ka centrale kɔnɔ suɲɛ cogo t'a la ni essence yɛlɛmana citernenw bɛ jɔ an ka bolo kan ni gasoil b'a kɔnɔ walima n'a t'a kɔnɔ o bɛ dɔn quoi mais mɔgɔw ka citerne bɛ na dɔrɔn ka fitinin yɛlɛma de y'a faamu citerne falen o bɛ segin nin y'a banko la de an bɛ Asimi fo k'i waleɲuman dɔn hali bi faso baarakɛ c'est à dire faso baarakɛ minan ani faso mago bɛ fɛn minnu na faso yɛrɛ k'o baara kɛ o baara kana kalifa mɔgɔ si la o de y'a solution ye Asimi Goyita n'aw bɛ fɛ ka lafiya faso baarakɛlaw aw yɛrɛ k'a fɔ baarakɛminɛnw san aw yɛrɛ k'a fɔ baaraw kɛ o de y'a solution ye an bɛ bɔ yen an bɛ taa Alizeri jamana kan Alizeri u ka président bɔra ka kuma k'olu bɛna don AES la olu bɛ fɛ ka don AES la o kelen fɛla tɛ o bɛna Maroc fara u yɛrɛ kan ka Tunisie fara u yɛrɛ kan ka don AES la an b'a fɔ Alizeri président ma ko ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya
Solara jamana o te fara an ba ayasi kan dɛ. Solara tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn. I y'a fɔ n'a b'a la o tɛ sun o tɛ sali. Hali n'u sunna u bɛ sun tigɛ ni gulɔ ye. N'u sunna u bɛ sun tigɛ ni muso ye. N'u sunna u bɛ sun tigɛ ni a n t'a si dɔn ye kɔ. Anw tɛ Alizeri fɛ ko foyi de la diɲɛlatigɛ la tuguni nin y'a bannen de. Alizeri président tellement k'a dɔn ko banna a kɛra jugu sago ye a t'a dɔn ale min yɛrɛ kɛ tuguni. A bɔra ka communiqué kɛ k'olu bɛ fɛ ka don ayasi la. Fo n'a kɛra lahara ayasi ye dɛ. Sinɔn an bɛna nin ayasi tɛ dɛ. Ne m'a fɔ aw ye n ko mɔgɔ caman de nimisalen don bi. Mɔgɔ caman de bɛ fɛ ka don anw ka ayasi la. Jamana 20 kɔ olu de bɛ fɛ ka la don ayasi la mais an ma sira d'a si ma fɔlɔ. An bɛ k'u lajɛ dɛ ni danbe bɛ min na an b'olu tɔmɔ k'olu fara an kan. Danbe tɛ minnu na an b'olu bila poubelle kɔnɔ. Alizeri président a bɔra ka nin communiqué de kɛ ko ale bɛ fɛ ka ɲini Mali fɛ k'u bɛ don ayasi la a kɛlen fana to bɛ e ni ala n'a kira cɛ Alizeri ni Marɔku tɛ bɛn. Alizeri bɛ t'i da don u la mun na ko pour ale bɛ Marɔku fara a yɛrɛ kan pour ka don ayasi la. Mais nin ye joué de ye nin ye politique de ye ça veut dire ko wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ anw bɛ da e la cogo jumɛn. N'i ye Marɔku sogo di Alizeri ma a b'a dun. Pourtant Alizeri bɛ taa i y'a faamuya b'a la Marɔku fara a yɛrɛ kan k'olu bɛ don fɛn na ayasi la. Mais c'est de n'importe quoi. Mais an bɛ dugawu k'i ala ka hinɛ da k'i da yɔrɔ sumaya. A bɔra o la fana k'olu ka gasoil bɔyɔrɔ ba in c'est à dire u ka gasoil bɛ bɔ yɔrɔ min na ani u ka gaz n'u ka fɛnw i y'a faamuya la k'olu bɛna dɔ di Mali ma o bɛna dɔ di Burkina ma o bɛna dɔ di Libi ma petiti patata n da cɛ nin bɛɛ ye kungo de bɔnbɔ kalamani o tɛ don anw da kɔnɔ tuguni n'i y'an bonya an bɛ bonya n'i y'an dɔgɔya an bɛ dɔgɔya fɔ k'i bɔ miseli wo fɛ Asimi de bɛ yen anw de bɛ yan la nouvelle génération anw de bɛ yan a tɛ kɛ anw na dɛ n'i y'an bonya an bɛ bonya Alizeri président t'a dɔn a bɛ min kɛ tuguni jatigɛ b'a kan ko gasoil caman b'ale bolo i y'a faamuya b'a la a bɛna dɔ di Mali ma a bɛna dɔ di Burkina ma a bɛna dɔ di Libi ma petite patata nin bɛɛ ye kungo de y'i bolo ye anw kɔni i ye min ɲini fɛ dɔrɔn o ye accord d'Alizé i k'a bila poubelle kɔnɔ i k'i da bɔ a la accord d'Alizé a bɛ Mali de ci a bɛ Maliyɛnw faga a bɛ Mali fara a bɛ Mali tila fila ye anw kɛ baara kɛ n'a ye tuguni anw y'o dɔrɔn bɛ f'u ye n'i y'an bonya an b'i bonya i ka pétrole n'i ka fɛnw o bɛɛ t'u bolo nɔ an mago si tɛ o la don ayasi kɔnɔ a ye taa o yɛrɛ ka ayasi sigi fɛn minnu tɛ kelen ye olu tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye kuma fa n'a ba filɛ fɛn minnu ye kelen ye olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye i n'a fɔ ko Mali Burkina Niger anw de ye kelen ye anw bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye c'est ça la famille an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye Burkina Faso kunu le 14 février o ye Torosi fara a ka bon hakili ma ne y'a fɔ ko Torosi ɲɛ tali ala ma ala min ka bon n'a tali ma o b'a bila ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Mali kunna bi olu tɛ sunɔgɔ kuma ma se ka ɲina su ni tile u hakili bɛ jamana ma a bɛ taa min a bɛ taa kun fɔra koko kun wa yɛrɛfagaso min dati bannen den ninnu don o don a bɛ ka bɔrɔntɔ don o don a bɛ ka faga komi sɛ don o don aw de ta bɛ ka tiɲɛ waati dɔ ma se tɛ ça va bila mais u bɛ dɔrɔgu de min mɔgɔ minnu b'u bila nin baara sugu la yanni u ka marifa d'u ma u bɛ pikiri biyɛn dɔ de sɔrɔ u la pikiri biyɛn min n'u y'a sɔrɔ i la i fagabaga bɛ t'i yɛrɛ d'a ma Torosi ninnu ta kɛra o de ye quoi mais an b'aw bɛɛ si kana den tigɛ a y'a lajɛ kunu Burkina min da o kan tuguni n'an bɛ taa an bɛ se le 14 février, une campagne de terrorisme, vous faites un coup dans la zone de Kiba, au fond nord du Burkina Faso, pour constater les dégâts de la baie et le corps des chefs éliminés. L'armée burkinabé a rapidement repéré le groupe et l'a neutralisé, tuant la plupart des terroristes et brûlant leurs moyens. Cette opération est une nouvelle illustration de la détermination de l'armée burkinabé à lutter contre le terrorisme et à protéger les populations. Début enfin. Aujourd'hui, 14 février, au cherche au centre européen de découvrir au long de trentaine de terroristes venus du nord de la zone de Kiviga. Leurs camarades criminels ont été citoyens vers. Ils arrivent sur les lieux et font la reconnaissance des points de facture pour faire le constat. Puis je dirige vers un comptable. Au bout d'un moment, un autre groupe d'une trentaine environ de criminels vont arriver.
Et sur les lieux, il est rejoindre sur le comptable et dîner c'est d'abri. Aussi, c'est il est. Les jours suivants, ferme quoi surveiller une bunker chef a été éliminé et ils sont venus probablement chercher son cadavre. Pas de temps de concertation. Ils sont immédiatement violés et frappés efficacement. Dans le livre, les affos à Wallimanton, Naktumana, Plosuk ne Burkina Betchi. Burkina Trosuk Nkachara Milara Kawipila, Trosibe Burkina, Nema Delcani Wentina Ponoka, Tuyo Bin Ubekafa, Tuyo Be, centaines de plos au Debefa Burkina Ponomatekapa. Arti, le candidat tout fona, ou l'outra fanon, capture signa moro bo, minumeta, waringine Qatar, minumeta waringine Saoudia. Non, au lieu de faire wale falanon, kanako de turos ou santoune, ko bla burkina beula, camarade de sang fait donner peu sang fait. Oui, nous on dala de watim la ko de waro, tu la ko de malfo, tu la, ko beta duo attaqué, burkina sans prendre du kapu, defra capotina kono. Hare doua masako sur retour. Ni journée à Jigeka de Gaffin, de Gassalvoigny, et de Gabou de Jay. Ayala, Chiguka, ya femme bala do Jigla faute pour color de woman. Ala Kabarka de Lignamorona. Ne nous monte mana, Antumbeke comme Congo Harepi. Ne nous monte mana, Bila Altumbeke comme Congo, Congo Flen Harepi, population Beka déplacée. Même Mali qu'on en a peu, Burkina Bana, Nizera Bana, Halkum, Nizera Fanaï, Chossi Paden de Menanuka Marafao, Kudanya Mamine. Nambetambe se adabe to ordela. Ande bueno, mine seda waye akela ubulu donkoni dompumae. Nu ya donkatanya fo babe sa nutura kumbale unadara kolandimi utado de miketudi. Marcel kan ko indam nelani biche. Minye botu minye Nigeria présent a signé joli de ke Sénégal. Ana metuni kwa de fekara samala basena. Ko kata Sénégalais. Ana metuni quoi seda we fait la nourrière puni. Marcel kele a salia soso. Mais seda o tataire, seda o taire boulot. Seda o kila tugu sabwe. Samson de Canada Marcel ka. O tseka Samson daka. O jatire. O deka ya famna bala. Boros sheka ket pinka. Kuye deke ina komulu chawuye. Kuye deke ina komulu na Samson de Marcel ka. Va y vir de sena watibe. Nigeria chubokba, ya fama ralate yeli katuni. Kushi de balak la falamine. Ate alamine, encore Samson daninka, voilà ça dieu kana nugun ora, au nugun be juena tiza, ni Samson mada mexalika. No coup d'état voilà qu'elle en a, on a pas Samson d'autre la moka, au edaka jamano kondom de begoulé, au kama, kau kunchi kau dafara parce que d'embêter au là. Marcel minke, ha simi make, Marcel minke, Ibrahim Traouda make, Marcel minke, Abdaman Chani make. Quel était Sénégalais? Ya fanovala et trop cité. Fouite, check amanda bana peu. Akuka tabla. Djinama penyana aisalia soso. Sedo maseka Samson daka. Ah, puteka, bourra cheka ke pinka kamo rakile shina. O de noronye la sonetle. O be vaive la sonetle. Atina bominchel kwa ya chafa lafia. Na ma Samson danika. Ha muson adom betigaula. Na o man makisa le bofana la. Ha muson adom ulubetiga oula. Ala juka feu fo ala tonga ou lebuta. Fo ala tonga ou molota. Baka de malila, ala be malife kela be malife. Afle, kana yira jama tela, ko seda o te chinaka, dambete seda o la, grâce à mali seda o sugu doma. Ni mali tunte, seda o sugu tunte don. Ah, wisto ne la Samson da anka. Kwa le namuro jibut boy. Anya mamu tale kab, sake mamu tale kab la mafolo kola tu met jamala kuna fai. Suni klabe sunoro la chamana bekacheni. Anu boui, c'est là on en a pas ni coup d'état. Ah, Maxa le fait non. Et tout ce qu'elle était, guérité, folfreté, des mandats ou ta foi la terminer si. Maxa le quoi table. C'est là où c'est la Samson daka. Dans bébé tina bemi. Ou nous on belapi, ou kasa meka pété la zébi. Ou tchatirem boulot. Ou be va et vient là, non te yine ka yele ma sans fait. No tenye kata yele ma Sénégal. Dache, no ma Samson dan nim kanen kali alala.
Non, on en a Mali qu'on a mis d'abord qu'on que kaou. Auxé la Mali là qu'on c'est fini. Auxé kataniser pour nous. Niao kelen des souillés. Tu vois, bah, dati bane ala jugu. Où est le salaire l'amour? C'est que salaire m'ont seda ou konon. Ou yo salaire non boule malika. Salaire m'ont seda ou konon. Ou yo salaire boule nizab le boule knakaka. Ka bumle te on a la France ou datu. Ou que ni shite selo ko je son konon. A tout cas salaire qu'on a fouillé. Même bouka salaire konon. Matsa le mimke. A flen ou desla ka samson daka. Faut ala kunga ou souye la moukola. Faut ala tumba ye la moukola. Ka ou ye la souye. Au ye barata banon ye, au ye jugu sago ye, e wa dambete au la. Fu ala tunda ni ram rola. Ah, mali Samson, beya ye, Burkinata, Nizar ta beya ye, Maxal ta fleno, de sala kake. Parce que Marcel be France ga parala. C'est dans France l'état tout. John Den nous. On be fait ka bot jonela, nim ka fele nim choroba bukela ba mimu. Ko bang la sevichonala. Ante sevichonala. Wa c'est pas la peine quoi. Ala kahina ola kaudara soumaya. Amete meka boui. Ameta, comment ça s'appelle? Voilà. Ameta comment ça s'appelle? Et Nicolas Sarkozy. Nicolas Sarkozy, français présent encore. Ah, où y a Amina Kasole Kasola. Elle a des fermes 6 mois de soutien. Car d'argent de manka, à Kedabeka Ouli en en fait. Aïe mou, ton enfant qu'à danteme. Ninde traktara fi fan fou. Ama mi ama bon. Ah, hake. Utara brekena nini. Brekena soroga. Ube ka tigi Sarkozy ka. So, ça veut salan wati be. Sarkozy de be pour le sou nya fait. Malati ba tegala. C'est que, à traduire où ça voyait quoi. Hake mind. Tara fima fouy nini. Diamant ou fait. Quoi de fait ka affaire qui moine de culier. Au mois de Nicolas Sarkozy. Obama no ma frafi la sa mi tumbe Amerique kuna. Ou fara nou anka kata tiambone anina fou falaki. O nyama o hake o deve ka ule Sarkozy non fait. Rara la ke la kanata kasola. Mais sala lu wati be et de toro de moda kono. Et de be potsu ina fait. Pour su bete et cheka sono. O be boitele la. O be bo fempela. O ere malvia ka bon katem fempeka. A kochili a bedjela. Has Nicolas Sarkozy c'est la trama. Hake maïl. Hake de sa le kulula. Sarkozy o nyama o dede kabuli. Nicolas Sarkozy non fait ka mo fa ko ka lafia. Ate ko non gode mieux mo fa ala benyanga ta sukut beta ka tia dugule sans faire. Nicolas Sarkozy ko sankile taso. Au père Dromande ni Sarkozy nama ou là non fait. ALF ça de ALF soni abake ka ala ou rachi. Ka c'est nintel lafia. Billa inel lafia va ina ko la ko e galonia. Ka fili ala tu aussi tel l'affaire parce qu'il a fait le vici. Or aussi d'être l'affaire. Voilà. Amet aboué non. Mais comment ça s'appelle? Imam du Koka Mro. Boy, Mro du Léon Modé Dobe Gabon a balera et tumera sako. Et voilà la sako. Et tout là imam ko. Et voilà imam ko. Mko n'aura la race outi quoi. N'est l'état l'autre. Ou bien les flèches ni l'homme yoko billahi imam kamon. Ou bien les flèches ni nous galaka de yuwa. Ou bien les flèches nous sentega de yuwa. Walma bele flese nu kushigi de se sapa quoi. Ne ya fo au yamko en matu mo kan tu la malide ko. Faut que ninde ka droit ko le kon. Ala sabe na to mina. Akoko mali boitable. Kwanda impo bekasunya. En tout la kon na tu na la de ko bachili chekain. Walma bachili kap du konon dim kerai. Mo ton te trois ko. Mais na la de ko mali. Kwanda impo bekasunya. Ande ka wale bekasunya. Do na da foye ko kasa de zoé. Be fora klikanga kanda so mine. Ode on taboulé. Et man fola nana, ya fait ma rapport blender au carton, ja blender au carton côté, ne imami red de chukwe. Nale mavo du wari là, faut qu'à garde plaisant par rapport, ou le maga pmadjou fait plaisant, au plaisant na war de boire qu'on a katatama, ode a chukwe. Acte, ça les, quand bois tarali achit mandi, comment s'appelle, imami, boubou ma sitara demandé, imami du de flanier, allez des santasi de kefolon. Qui barabra, ni srana nye katawardama, aba masuma. Aye ninde ke atete la wafte lama. Aye ninke wala watu na ambe mseki kele la. Wali dilama anana tuni ko no ko boaka na tade ko bubu de kata. Mbuta wan fole nana aye sentasi ko ola. Ministre Fouad. Ya fone vala ministre Kwazile. Ministre Gracie. Oe 10 millions d'ama. Aya masuma. Asimi nonon akabo kilendeke. Ils sont arrogants petite patata. Asimyoko. Ibe mindo ambo fadeto.
wafte di mayampi atele siga les elko ale velan nane ukman nu fala tukola sako abwala sako auture imam ko amatu imam ko antura faso de ko mi asmiya blasone ni ma bla ala kalanya da kilaka anta o de ante moko motan balo ani mote ni sala motan da forfait sera foué ni el faso buna bo na bi buna ni toi kalon ko ambia ki chancha imam juo bela jelen de flene mo bulo ko imam tay maluko de maluko te nata entre datula pomina ade blanya mo contrôle la blender au carton petite patata ne mou de la madron et femme sa bosse quoi mana ni de fo ite la téléphone ta gable poche kono on le kala nyela fo afa bodjin kono no kala to kuma tuguno ambe imam chancha en tant que obeka wole ka undura en tant que obeka jabi ambe imam chancha imam te alai kilate amachi kana mwoshima ya fame bala politicien de rondo nak mata misu kono mwote sama mais imam politicien ya fame bala ka atete ge ka boa ge ka bubu ge ka bela delen ge ka vena asimi de nun gen o deteke on yana na e asimi nun ge là-bas mais c'est joma amela mali bele gen. Il n'a pas de sourd, ou nya jubode. Il a fait bala malu kote fuite. Alors connaît tout mena fama parabara de la. Aye atete barabara wemumbu dama. Ka bois barabara wemumbu dama. Ka bubu barabara. Autre me 8 millions de dames par mois. Si ça va de na 6 millions de fana barabara encore de teke. Anatra ka mislo konon. Nimko imbanao. Nimko ala ya bango. Ja anaba ele kapko de pampolala. Choro ba jugo. Faut ala ton le bota. Aflene alzele kanon saba imam de la roka dugula asimi aya ke ala kama kela kama de muso fula de babu ro ma le muso saba aya muso de de lum pe chata tu dama ya kana nanda tamana la kono purun dem sena kala fala de ro me de fim a fole ma pa po ni ma po to ne fle ni ko ke la bache masa kelen traite tie là-bas qui donc preke qui imo donc preke comme du fou faire rue preke autre la ala et plan les en bingea dam wulo ku ye la fete samala don ku woni kali so e don slam de sega yela bo ko rade bi ko kamina on a ku batla ay te plan kala ere wala ni na wala kumbulu ate marché en tourni kuma fana bafle en tam de imam kam rabe kam wala ya ambe imam su wala e wa juwa flata la tia kono ya fol ayo ate fe tia kono de walete ayam boli fem fin ke mo tumbulu ko faso ko de ben kali ala la malu ko te war ko tundo wal ko tundo imaye ay fesi yelema ko boata na bla ko bubu de câble ni be sa fo iba iva kungulo de te madu kono kwanda sa ko de te on sait à que tu du ni be do atri du maintenant ay boa barabra ya boa y wal d'avant am sadi kala kono nanada ko ale baba na ko boa y wal da ma petite patata war ko trondo mutawan kuma su ba fala ma pip to wala vain fu ala tunde ke yoko fly ibe micro tele ta France kono ya fo la rara item mo so mi ba fe be ya son kolondo bet garala ene tunda kwa ya nkone tumba fo de konfa me dale tu wote mo ba chancha la de bois ala ko chiado ala ko chiade do va fende yele et chugoro baina ninte fe me da kono du coup ça vaut amete meta bueno amen comment ça s'appelle babel gamu oluye andanda folo china ya famera la kafaso dambe bois la kuto menesiliala ra wule kera mon fait ala ka samala duka ya la moto telemani ko fe fo siga soka soka ka mobilita fo Côte d'Ivoire no yo man fo yam domina babel gamu choro ba red de bois la kone ma me fu kutiate kana ye bali fo dabla kana galon tiga dabla ko vido malu ko te galon tiga ni fe onye ka lebe ba ma ko kone babel gamu yo fo a fait yara tu mi on pour quand vous galon tu les dabla ka le ma buli ka ye de malu kono ti ja de Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire ta coupo tale tata ko ale bi noro to ko bala de lo ba ko bon qu'elle fait et kasa be kan de la za au yo so dia fa so den du de da che jisu to lo wala ka barka di la de fo a to men mun de gabon mo la te o yam mali chi ta male on fora kan dam de bo ana ya fa me kan na fo le be buruja be no gerla mo fe na o kasa de mo to mo sita fi kwa gerla bo kasa bula so ne kasa bula o be komisamia bu tara fa video to ba tre fa ko la photo ta to lo ba ko che e fe de na ga imazi che dia il est fait gana une runde de moro bon qu'il est fait point tu le tournes pas pour une étape ou ne était photo parce qu'il est souvent dit
babel damu yesu ne ye mali nafolo shuja ka boli kana Côte d'Ivoire jo manda kele ne la fo ala tonga o malo de chola ana babel damu la jet do wa me da mikala son hong muel folon plon simple salif la wa fola ko babel ka la de trogo panata foto tane ka sa wiya ko maleni mai pa me ta chichi cholo pour la yitia pour nana foto ta trogo pana ko malien bon anu mata fla pour e ma famille quoi pour ko malien do ama faut ko malien e jizo do banko mo se malien de jizo do bani havne la do kuma téléphone na jizo do wale malien fait 4000 valeka mwal nimba kele fait apuka no de te photo pas parce que zoldo ay faso kuma sur ka fasa dans des bois aleni zoldo de te photo pas net la koko passe quoi comme malien de ma femme de lo ba koko change sur des babel gamin kai malina follow shuna ya fa meka bule kana Côte d'Ivoire aleni zoldo de te photo pas nani sur le photo pas pour pas ka imasi de che jizo do ba kwa le chelem du ale ma déjà faso na follow sur le be bara de ke son kala jale kala fe ko be photota ko de teke tam manu ya blachu ko pala jama tula akela nyugum tam fe kuma sulla jam ndache hake maide hake ni a meda tra pele kene de ni jinya pre de cap Côte d'Ivoire la te wati mina ya fa mala ko kubu talila wa bel da monta la ko le be photota ni pe ko bay de lo boyan non te kabui ka gen ka bo akele fe ne jinya tati na usara domina meleko be udauka ya famera de leur voix midauka pilla initiata de munde enfantana comme bantana kam kumane en arrema isa tante munde malichi kamali tambe bola a la chipe bulla katida Côte d'Ivoire a son dembe de Côte d'Ivoire bi ka le photo tan trop ba do bakwe ante yambla fu ala kongai malota bi ido nyama Malian nyana dizo do wai Mikel hali tungi la fa amaka la kada kum flakante o zondo ay mali na fulo shiata mali un fa ka mali dambe bola ka buli kala Côte d'Ivoire o mgo kelen kala chale kala fe na photo ta ko yo kuma su dale mali ni zonde photo ta check game kum fle ayi mabo chala ni zon le kama parce que abab dom rosugo mindo abab dom medicine do abatu kumina de Côte d'Ivoire dido to ba ala ka baraka tuna ninda ketchu pana chu fora frappe tellement qu'il est très intelligent je te vois tu gen kabui ala ka baraka dila amete me kabui non ameta ado ja ado de video mali belame ado ko video mani ko ale bi ko na continue ka do falema ko ala de ale ta kaida kuma ko kuputara ado anyem mi fo ya ma kuma jugu fimo anko ibde fekan la segi jonia de la ante segi jonia la antu yana faso jo oxira afriki jo parce que on voulait de makolon bulu ay na frère mulusian makolon ba kalama et je son mi jo fala ce qu'on a dans la ox ka au fil de toi bulu bulu ay on de to yana na chamana jo ay en ko ta on tui ibe mali mena kadi makoloma ibe mali mena kadi français ma o kele debe aboli ina on no jo ni tele sigi ka fen ka na ko a vu do mania continue ka abe do fi made en tant que ne ma bo jonia la on be en ki chanta ne ivalait de 100%. Mais ivalait de 4 ado, ala se parlait à ceci, ivalait plus que Abu. Même pour qu'un mec de femme, vous pouvez faire qu'un acte qu'elle est de chien boulot. Vous pouvez faire qu'un que français de sabouille, encore un tour de là, pour de kelebe. N'est-il ce qu'un mec de femme a promis la plus d'état, voilà. Moi, bien, moi, était qu'à deux femmes à terre. Avant tout, il en face autre chose. Avant, t'as bon, ma code là, ma femme n'a pas fait. En tant qu'abel accord, quand on mène kandi toi bouma, en baisse une carola dia, aïe abou la mede, aben en mieux faux. Tu vois la battu oui. Mobila, shake him no critique tout le temps, nos amis Jovamus. C'est le cas que dit bon, j'ai jamais vu autant le corps primaire. Continuez, s'il vous plaît, là. Quand on continue cap de faux, allez, ma comme vous voulez qu'il te gagne, on va abedo fait mal de chine. A chité te mola, bois la fanat m'étendait, Nico bois câble, alors à de beaux faux bois table. En a do befa que ne bat que le. Les cas mandat d'affatolato, nema blanc de samplen chiquika, efflé les maxa le flené. Ani John Tuguni Kauto, Afrique Kunantel la fa passa au gouverneur ou des, en tant qu'avec un vote jamano de Munekadi Trobuma, en bas Chanchan à faire de Chihel avec le. Tana dans la pomade. Foronto faut que en de bueno amena c'est de morola ou casse qui mojado ne ya fue amco
atala kaso la ne de y'a lata kaso la a tun bɛ faso dɔgɔya ka faso buluja ka image lankolonw partage n'a ka numéro di kiiritigɛlaw ma k'a ka doso di faamaw ma u y'a minɛ ka sɔri kaso la a bɔlen a ye kalo 2 kɛ a tɛ kuma parce que a jatigɛlen tun don sisan fana a y'a daminɛ a bɛ ka image jugu de partager image kolonw de partager cɛnin de ka fili denba de a lajɛ dɛ a image mun partager quelqu'un parce que le sport des du pays capable de il pense que tel que le M était infidèle au pouvoir, alors non, maintenant le disposant des gens, et le pouvoir est fini. La solution, c'est plus dans le cas de faire des parties, de faire perpétuer, de faire un break pour l'État. Voilà toujours le cri de nos blancs. Un break pour l'État ou la guerre, point à la ligne. Je compte pour le blanc. Bon, tu l'as aussi de regarder déjà, de là, il m'a su sur quoi, parce qu'il n'a pas ta là. Tu l'as aussi de te la faire, non, comment. Qu'au faut que le cas Tchani de Bofana là. Ko Tchani ka coup d'état te ko Mamadou Yusuf de ba kɔfɛ a ko dɔ bɛ Tchani bɔ fanga la CEDEAO mɔgɔ de ka nin partage o t'a bannen dɛ a ye nin Mamadou Yusuf fana lajɛ o de ta nin fana fo a ye kuma tɛ yan ne ko rien non Mali faama ne da dɔ la kɛlɛ parole dogo de ne bɛ parler nous oui matière bɛ taa taa de pour me on va pas en faire, c'est pas faire, c'était un bidet. Mais il faut aller en phraser. On va phraser, tu n'es malin, il faut m'en vouloir, tu l'as, il est tout lit de base à vous, tu as calé. Après, il ferme. Voilà, il faut la hâte à la gueule de plat, après, la madame de médaillé. Ni Elvina. Ah, il y a malien et moi, pas que Anidoni. T'as beau. T'as-tu-vous? Aujourd'hui, c'est le comme le 14 février 2024. Voilà, soit sur autorité malienne, à sa mine, à son manière, pour le leur, soit sur les plans, pour un bois, pour faire, non fait. Pas pour malien, y. Ni balagala, quel enculé, appelle le temps, fleur de belle de l'objet brave. Pas quel enculé. Avant le triomphre pour la ça là. Tout à bénéficier. Pas quel enculé. Trois de tiens, mon pas c'est là, on avait mis sur l'eau. À pète qu'elle est là. Mais c'est là, la belle en Roland Yamlé. Kapala la pile di tabala le kula de mo dans tout là ama farel vale parler à ma famille wallahi afi mon dimer c'est la voix dans ma vie ouais on vient la femme le flou de là pas qui ou là le gros comme la dit avec la main a tu me prends ma dévolé alors tu vas me mettre la bine de la fière malia rien vous alors avla tu as coloté asmif enfant naté au fait ni asmi ton teniam depuis 4 ya fa me bala ko ibe tiya kono te ni asimi tunta samba so tos mi be fra ka botiya kono ani au te mo ka ni mando ande mo ka ni mando ni au ye ni mando balu ye ante ni mando balu ye c'est dal mo de ka ni video su mo pa fazer ko lo ka hakem non lage o lo te asnif ni asimi tunta den kale ala la sainte ma so mali be fola